Mali dunuya keleyatɔn ka lakanatɔnba bena wote bi jumadon walasa ka hɛrɛ sabatali baara ban Mali kɔnɔ min kɛra san 10 kɔnɔ. Burkina Faso kunnafonidilaw ka ɲɛmɔgɔba y'a latigɛ jumadon ka Faransi kunnafonidi tɔn LCI jɔ kalo 3 kɔnɔ kunnafonidilaw dɔw ka kuma minnu fɔra nin kan min ni jihadisiw ka fariyako bɛ tali kɛ ɲɔgɔn na. Éthiopie n'o ye farafina jamana sɔrɔko teliya dɔ ye o ye ɲinini kɛ walasa ka don BRIC sugu yiriwalen jɛkulu la. Jamana kɔkanko minisiriso y'o laseli kɛ jumadon. BRIC daɲɛ nin dabɔra Goldman Sachs sɔrɔko dɔnikɛla Jim O'Neill fɛ san 2001. Libi ye jumadon a sɔsɔ ko a sen tɛ drone pankuru bingani na ka ɲɛsi irisi sɔrasi kulu Wagner ka baarakɛyɔrɔ dɔw ma. Sɔrasi dɔw ye min fɔ kɔrɔnfɛla dagayɔrɔ na